En Balma, on est kunafolié Kabo, commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ou commission bas. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daele ka malion kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koson nemia leini ka fo ibina ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka barata buli dia toko sebon ikatake nintu ye kuna foliye anye kuna foli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fa me ko nyman di amma assalamu alaikum la sharika lak Chamanche fanga nyamogo General d'armée Assimi Goïta ka nyamaya minan kono bolola barakalaw ka jereba min be wele ko siama kenesi ko durna benake kata novembre kolo kile muka an wolonvla kata bla décembre kolo kile wolonvla la samba fla muka an duru Bamako parc des expositions ka kenyani donko ni seko sanye kenen bena la nyamaya bolola barakala jolon de fe ka bo Mali la AES jamanaw ani jien fantan nani bela jelen fe bara bolodalo nye bolola fenglano fere dogo fie baro sigiu défilé de mode nyogon daw ani ko duma chama werew siama be laben bolola barakalaw ka tomba fe no ye APCMM ye ani bolola barakala famelon ka jekulu kateme bolola bara donko ni seko ani lutulu ko ministiri ka yamariya fe baraw nun doli ni unun boli bina ke novembre kolo kile muka an wolonvla kata bla décembre kolo kile wolonvla la parc des expositions na Bamako kena bena sigi pmase mi kanyina oye ko bolola bara ye yiriwa kuntala jan ani anga donko ni seko yakuba yali sababu ye Mali kono awaye wili jona kata toko sebe APCMM la dongo do ka damine sogomada nege kanye konoton wati kata bla nege kanyta an wolonvla wati la naw mogo be kunafoni were la awaye nege juru ci biolon vlani konoton binani sheki muga ani fla binani sheki biolon vlani woro bi konoton woro biolon vlani konoton fu ani woro biolon vla ani woro binani biduru ni kele bisaba ani konoton biolon vlani woro bisaba ani konoton biworo ani kele biduru ani fla biolon vlani woro bisheki ani konoton bi konoton woro bisheki ani sheki walma biworo ani woro biolon vlan duru muga annani biduru an wolonvla bara in kotigiya semene do segu marala jamana ba minu welelen do oye Burkina Faso ani Niger ye jamana welele kenekere ne oye Maroc ye kateme uka bolola barakalaw ka jekulu min be araba sale ke ni tara marala olu bena kalandege baraw ke katakata ni glan ani mobile scanner kan siama samba flam ka anduru demebaw ye PNUD ani jagokelaw ka tomba sesim akokoro domba jonjon no ye sponsor officiel oye Orange Mali ye Ambalmao aya fo tare agressif Bamako minye sana yele kalanso ye sene bangamara aleni jege moni veterinaria ka anga jamana kono asien folo ni yo da le toy Bamako ka ofei école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako ya minye mama fa saka kalange sene kota nasrafe bagamara jegemo veterinaria ani seneta sra bela jelen fe i wasado agressif la unuka système LMD ni mamba fa ka DT kesa ka nyeshi reproduction animale incinération artificielle animalement ibe se ka taye munu fana fa ka licence ke en médecine vétérinaire ulu fana se ka taye miye DT reproduction animale aleni incinération artificielle animale o bela jele kalame ke agressif la Bamako togo seben olube damine minye novembre kalo tletanye katabla sa fo minye kalanta olo watula mamunu mana yen sugandi ikon ma do be wasa soro sabula minye bagamara jege mo kata se veterinaria barawma o bela jele meke togo seben sara osa olu ni togo seben go ni seben feve kala ibe se ka weleli ke nega juru srala minye 74 98 74 47
74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B. Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Agence Dunia Travers Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Festival Grillade de Volaille ne nin y'a ta ko fɔlɔ ye kamamafɛnw ɲɛnama ani u jenini sɛw kamiw pigeonw kulokulubaw tɔnkɔnɔw kɔnɔsogontiw duguduguw fo ka taa se Kayi n'a ɲɔgɔnnaw ma a baara bɛɛ lajɛlen labɛnna Association Tom Dollar AMSTD ani Radio Kiledu ka baarakɛɲɔgɔn kɔnɔna la nin ta ko fɔlɔ in a bɛ daminɛ novembre kalo tile 26 ka fori a tile 30 san 2025 terrain Shaba min filɛ nin ye Lafiyabugu a yɔrɔ man jan monument Cabral o yɛrɛ la aw minnu ye kamamafɛn marabagaw ye aw minnu ye kamamafɛn tobibagaw an'a jenibagaw ye siyɛjennaw n'a ɲɔgɔnnaw aw kana sigi cogo si la aw ye aw bolofɛnw lakodɔn ka na aw tɔgɔ sɛbɛn nin ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in na n'an ko ma Festival Grillade de Volaille ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛw la a ye weleli kɛ 76 42 42 02 walima 65 88 72 76 Plakasuma o tere man ɲi a ye wuli joona ka na aw sigiyɔrɔ maminɛ ni Festival Grillade de Volaille denfaya minan sigilen bɛ cɛba min kɔrɔ o ye Saka Aliseni Kamara ye président délégation spéciale Sénégal Mali ale ni Nigeria ka bolo di ɲɔgɔn ma Bamexi min kun cɛra min ye wolomasiri tabaw n'o ye polisilakaw ye olu ka cɛdon kuraw bɔli Palestine ka san 37 ɲɛnajɛ ka taa se min ye douane directeur ale donbolo kura sɔrɔ waleɲumandɔn kɛra ale jɔnjɔn kɛnɛ o fana sigira Kayikaw fɛ Alaji Keita ni ale faleya maire jɔyɔrɔ b'ale bolo nin waati na o ye bonyamasegi kɛ ale fana ni maaba wɛrɛw Kayi kɔnɔna na kɔkan kiwaru Américains k'olu ye bombe atomique kura olu ye o kɛ Chinois ka musaka wari n'o y'u ka nafolo ye ale bɛ ka yɛlɛ cogo min o bɛ ka diɲɛmaa siran FMI ye kangarimada kɛ Kenya ni Ethiopie ye k'u kana t'u ka juru sara ka to yɛlɛma fiyewu min ye Chinois k'a kɛ olu ka wari ye yuan hukumu kɔnɔna na kɔkan kiwariyaw ale ni farikolo ɲɛnajɛ Stade Malien ale sera sisan joli b'a la 1-0 Super Coupe n'o bɛ salon san kuncɛli baaraw kɛ o kɔrɔ sa ko Stade Malien salon
a coupe du Mali ta ka kɛ champion ye wa min ye super coupe ye o fana dira ma championnat national baaraw fana kan ka daminɛ fédération ale ka assemblée ordinaire kɛnɛ kan min ye commission kuraw ye olu sigiri baaraw kɛra maa 70 olu sɔnna maa 6 olu ma sɔn min ye jɛkulu in kɔni sigira sa n'o ye commission électorale kura ye an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na wulada in na a bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na Falaye Keyita bi yan ani ne yɛrɛ a y'aw sɔgɔlen to jaani na yaasa aw ka se ka kibaruyaw sanumanw olu sɔrɔ. Falaye an b'an ka kibaruyaw daminɛ ni tajiko kisa ye. Tajiko wulada in na an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ Falaye u kun ye ko in daminɛ ta ni barika ye cogo min u kun y'a ko sigi sen kan cogo min u tun ye laɲini minnu kɛ u tun bɛ ka kibaruya di cogo min u ka segin o waleya ninnu ma sabula an y'a ye k'a fɔ bolo jiginna Bamakɔkaw ye mun lakɔlɔsi o ye k'a fɔ su ni tile citerne bɛ don nka min ye essentiel ye taji tɛ ka se o kɔnɔna na taji ɲini a kɛra dɔw ka baara ye gɛlɛya bɛ a la bi hali n'o y'a sɔrɔ maa kan ka i yɛrɛ ɲininka mobili caman bɛ Bamakɔ kɔnɔ ka boli nka mobili minnu fana jɔlen don Bamakɔ station da la ɲininkali kan ka kɛ nin ko la ɲɛmaaw yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu tigɛ ko ka taji feere su ni tile o ko bɛ cogo di a fɔra ko mobili minnu bɛ taa jɔ n'o y'a sɔrɔ tigi t'u la k'olu bɛna cɛ ka bɔ yen o ko bɛ cogo di fɛɛrɛ minnu sigira sen kan taji donni ko ni taji kɔlɔsili ko la o ko bɛ cogo di kunnafoni jumɛn bɛ se ka fɔ jamanadenw ɲɛna bi ka kɛ ni tajiko gɛlɛya ye sabula a kɛra dɔnni dɔngɔma ye ko Falaye n'i y'a dɔn i fa bɛ sa n'i m'a dɔn i yɛrɛ bɛ sa wa i tɛ se ka to a dɔnbali ye maa minnu bɛ yen n'olu kun kulera ko ka taji d'u ma anw yɛrɛ ka dugulamaw Falaye olu yɛrɛ ko taji yɛrɛ nabaliyaw sara ni taji nali ye sabula k'olu bɛ taa tile ni su bɛ ban k'u jɔ taji ɲinini na waati min a bɛna na se olu ma u b'a fɔ ko non ko bi ta banna Segu bɛ essentiel feere yɔrɔ 22 o de taara citerne 17 de donna Segu kɔnɔna na a kuma cayara Segukaw yɛrɛ bɛ ka kuma mun fɔ bi Falaye a dɔw tɛ se ka lakali dɛ Segu dun ye dɔɔnin fana sɔrɔ sanmafɛn sɔrɔ fɔlɔ bilamafɛn sɔrɔ fɔlɔ moti kɛrɛbɛ tɛ kuma tɛ Baɲangara ma bi ni waati in na marabolo minnu bɛ yɛrɛ n'olu yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ Segu yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ bila bɛ na Kucala bɛ na San bɛ na Dɔngɔnɔdugu bɛ na Moti bɛ na dɔw yɛrɛ kɔni ko bi Falaye olu bɛ min fɛ dɔrɔn ji ka taa di olu ma u ka ji sanuman sɔrɔ min ye taji ye n'o ti sɔrɔ u ka se k'u ka saniya baaraw kɛ ka se k'u ka fɛnw kɛ an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ an b'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ la an b'a dɔn u bɛ baara la nka u tun ye baara in ta ni fanga ye cogo min a daminɛ kibaruya tun bɛ di jamanadenw ma cogo min mɔgɔw tun ɲɛ bɛ kow kɛcogo la cogo min Falaye bolojigin yɛrɛ baara la dɛ Bamakɔ yan kɔni an ɲɛ bɛ min na bolojigin yɛrɛ baara la station min bɛ yen bi n'o tɛ taji feere o de ka ca ni min b'a feere wa an bɛ citerne baden dontɔ ye an t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min mun de bɛ yen ɲɛmaaw ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye an bɛ minisiri ye n'o ye jago minisiri ye ani taji feerelaw bɛ kuma Falaye kuma mun fɔra hali n'a lakalila bamanankan na i t'a dɔn min don u bɛnna mun kan u yɛrɛ bɛ mun fɔ ani u bɛ mun t'u da jukɔrɔ de ka ca wa an bɛ premier ministre fana ka baarakɛyɔrɔ ye u bɛ ɲɔgɔn ye kɛ Falaye kibaruya minnu bɛ bɔ ka di ani minnu bɛ kɛ kɛnɛ kan n'i y'a jateminɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ ɲɛmaaw tun ye ko in ta cogo min ba la u ka wuli k'u jɔ o cogoya kelen na Falaye ni min bɛ yen u ka bɔ u k'a fɔ jamanadenw ye citerne baden bɛ Bamakɔ kɔnɔ taji bɛ a la nka station taji tɛ yen bɛɛ ɲɛ bɛ min na o ye o de ye ɲɛfɔli ka kɛ jamanadenw ye nka u bɛna ta maa dɔw fana bɛ Falaye olu ka baara bɛ bɛn taji feere ma dɛ m'a fɔ a bɛɛ dɛ moto taxitigi caman kɛra taji feerela ye bi parking mobilitigiw caman kɛra taji feerela ye bi Falaye garage kɔrɔ mobili kɔrɔ tigila fana kɛra taji feerela ye bi bidɔnko bɔlen a la maanifin hakili o y'a bila fɛn minnu na maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu tun bɛ taji feere yɔrɔ fitinin ninnu bolo bolo Falaye bɛɛ wulilen don k'i jɔ n kana to nin ko in kɔfɛ ten mobili kolon bɛ maa min bolo moto kolon bɛ maa min bolo fɛn min bɛ maa min bolo
bi yɛrɛ tilekɛ na an ye kabako dɔ de ye fala ye taji dira maa min fɔlɔ ma anw yɛrɛ ɲɛna bi senu yan fan fɛ o kɔfɛ ngayi o kelen tilara ka segin ka na n'a ka mobili ye tuguni ko k'a k'ale kun maaw yɛrɛ y'u yɛrɛ ɲininka sa o kumana kamalen plein min kɛra a kun a taara mun kɛ n'o ye kelen ni kelen ka tila ka segin ka na ɲininkali tɔ min bɛ nin yɔrɔ in de la bi o la sa min ye gouvernement ye o tun ye ko in ta ni ba ye o tun ye baara in ta ni ɲɛda min ye u kun y'a ta ni wulikajɔ min ye u tun bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi ni mɔgɔw yɛrɛ tun y'a ye k'a fɔ ko a ko fisayara u ka n'u bolo jigin u ka wulikajɔ sinsin u ka se ka baaraw sigi sen kan o b'a to sa bi min ye wula in na ye an ka baabu bɛ taa n'a ye premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la baaraba min tun bɛ an fɛ yan Mali ni Turki ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw olu ka jɛɛrɛ kɛnɛ na ni marifa feere kɛnɛ Mali ni Turki bolo o baaraw kun cɛra a hukumu kɔnɔna na min ye Nigériyakaw ka jamana minisiri min bɛ yen n'o bɛ ka wolomasiri tabaw kunna ale tun bɛ an fɛ yan taama na min ye Mohamed Bazoum Abubakar ye a bisimilara premier ministre fɛ nin kalo in tile 13 n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye primature kɔnɔna na min ye maa kofɔlen ye ani maa min nana ɲɔgɔn fɛ sa o kɛra Sadio Kamara ye an ka wolomasiri tabaw ka ministre ani sɔrɔdasi kɔrɔ général de corps d'armée a n'a nagakɔrɔ baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen nana Nigériyakaw kɔni y'a yira k'olu nakun tɛ fila ye dɛ fala ye ko an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma AES jamanaw ni Nigériya bamancɔlen juga wale ka kɛlɛw kɛ an ka dancɛw ɲɔgɔn na kɛrɛfɛlaw la min ye fɛɛrɛ minnu b'an bolo se minnu b'an ye k'an ka jɛ ko k'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛ kɛ Nigériya minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna a nana ka na nin kuma de fɔ min ye Mali premier ministre a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a yirala sa k'a fɔ ko Mali fana ka baaraw ye bamancɔlen juga wale kɛlɛli ye nka nin waati in na Mali kelen tɛ tuguni AES jamanaw Mali bɛ kuma o de la olu ka wulikajɔ fana bɛnnen don sa bamancɔlen juga wale kɛbaw kɔni k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ban pewu Mali kɔni y'a yira sa ko a ka daw yɛlɛlen don nka a bɛ kɛ bi ni ale ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ka tabiya n'a ka taabolo kuraw ye baara in kun cɛra ni min ye Nigériyakaw ko k'olu bɛ taa u bɛ segin ka na balimaya ni sindiya min bɛ ni Mali cɛ o tɛ se k'a to yen fiyewu f'u ka bɛnkan sɔrɔ bamancɔlen juga wale kɛlɛli o la an ka jamana kɔnɔna na fala ye guwa 200 wolomasiri tabaw ye balo ta ka ɲɛsin olu ma T-Sitikaw fɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko T-Sit ale bɛ Ansongo marabolo kɔnɔna na a bɛ duguw fɛ min ye dugu minnu ko ka gɛlɛn kosɛbɛ Talata ye Tinahama ale ni T-Sit olu ye yɔrɔw ye bi Ansongo kɔnɔna na sigi gɛlɛyalen don ye kosɛbɛ nka min ye wolomasiri tabaw ye T-Sitikaw fɛ yen guwa 200 olu kɔni u sera ka donbolo kɛ olu ye malo ale tɔni 5 min ye farinimugu tɔni 5 spaghetti macaroni paquet 50 ka taa se sukaro ale kulukutu ma o den 40 ka taa se te carton ma ka tila ka furakɛli k'o fana ta ka ɲɛsin o maa kelen ma T-Sitikaw fɛ yen Mali ni Irisi ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ta Bamex hukumu kɔnɔna na Irisilakaw nin kalo in tile 11 u ka minisiri min bɛ yen n'o ka fanga wolomasiri tabaw ka minisiri danga ye ale ni général de corps d'armée Sadio Kamara olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye tali kɛ Bamex hukumu kɔnɔna na hakili falen kɔfɛ sa Irisilakaw nana ni minɛn minnu ye n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye o bɛɛ lajɛlen yira la ale Bamex kelen hukumu fana kɔnɔna na min ye kɛlɛkɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan minɛn minnu yirala maaw la sa u taara ka taa o kisɛw don olu kɔnɔ ka mugu ci k'o yɛrɛ kɛ marifa ninnu maaw k'u tɛgɛ lajɛ a la minisiri b'an ka jamana kɔnɔna lakanako kunna n'o ye général Dawudu Ali Mohamedini ale tun y'o ko ɲɛmaa ye ka fara Kulukoro ale gouverneur ka mege t'a kɔnɔna na maa mafalen caman mun nana Bamex kɔnɔna na fala ye hali kunnafonidilaw yɛrɛ y'u fari filɛ mugu la yen koyi chauffeur dɔ o fatura Ntagakaw fɛ yen Ntaga ale sanubɔyɔrɔ ye min bɛ Gawo mara la nin waati in na min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni wuli ka jɔ kɛ sa k'u bolo da yɔrɔ in yɛrɛ kan pewu maa bɛ yen ko kɔni o ka baara fosi tɛ yen tuguni u y'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'u ka waa wɛrɛ chauffeur in k'ale kɔni tun bɛ yen bamanciwale kɛbaw ni ɲugawale kɛbaw kɔni ye ale lamini waati min na k'a bɛ boli sa u ye mugu kɛ a la o kɛra ale sata ye o hukumu fana kɔnɔna na tuguni Kulukorokaw fɛ nin waati in na fala ye ko min ye cɛncɛn ye k'a sɔngɔ jiginna dɛ min ye u tun bɛ ka min feere maaw ma fɔlɔ 25,000 o kɛra 20,000 ye ni o ye 14 ye min ye 10 ye u tun bɛ k'o feere maaw ma 15,000 o kɛra 10,200 ye min ye sa 6 o tun bɛ ka feere maaw ma 10,000 o nana yɛrɛ sɔrɔ 8,000 fala ye nka bɛlɛ n'o ye babɛlɛ ye
foyi ma bɔ o sɔngɔn ale tolen no 30 la a diuru o bɛ ka feere o la Mali a ye yamaruya mun ta k'a yira sa chauffeur la ko a bɛ to u jigikɔrɔ fala ye o hukumu kɔnɔna na sa u ni premier ministre tun ye ɲɔgɔn ye nin kalo in tile 6 min ye kalo tile 13 layidu min tara a dɔw timɛna chauffeur minnu bɛ n'olu kɔni fatura nin ko ninnu kɔnɔna fala ye a yirala sa k'a fɔ k'olu ka denbayaw bɛ ta ka kɛ pipi de la nation ye a bɛ komi wolomasiri taba minnu binna olu denw bɛ bɛrɛ min kɔnɔna bi gouvernement fɛ u bɛna don o kɔnɔ chauffeur fɛn fɛn jogina fala ye ko in kɔnɔna na gouvernement ko ko a b'a don olu bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔ k'olu ka furakɛliw kɛ fo ka taa se u ka banaw olu kɛlɛyali ma min ye u ka laɲini tɔ 4 ye minɛn minnu bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen min bɛ Bamakɔ Kati ya fɛɛrɛ bɛna ɲini o la min ye u ka AMO ni assurance maladie ko n'a tɔw bɛɛ lajɛlen n'a INPS ko jɛrɛ bɛna kɛ décembre kalo nata in kɔnɔna ka hakili jagabɔ kɛ yaasa ka se ka jɛ ka fɛɛrɛ ɲini o la min ye gouvernement ɲɛmaaw kɔni ye gouvernement ministre 3 olu ni chauffeur ka tɔ u y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na tɛgɛnɔbila in baara fana kɔfɛ fala ye ɲɛfɔli taara kɛ min ye chauffeur ninnu bɛɛ lajɛlen bourse du travail kɔnɔna na min ye CSTM ani INTM olu jɛra sa ka chauffeur ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen wele baara ninnu kan ka kɛ cogo min INPS kɔnɔna na Yakuba Kakile a ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo an ka musow ye tasibila kɛ Mariam Sise ye ale min ye Tɔnga ka ye Guna marabolo kɔnɔna na bi ni Tɔnga yɛrɛ kɛra cercle ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na fala ye n'a fatura musolakaw ni musonganaw ni muso minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ministre muso ni CNT muso ka taa se an ka musolakaw ka tɔn bɛɛ lajɛlen ma u ye tasibila kɛ juma tɛmɛnen ka min ye enveloppe belebele k'o ta k'o di Mariam ale somaw ma fala ye ko Mariam a fatura nka a ma ban sabula a taara ka den kelen to wolomasiri taba ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na sa Kidal mara la fala ye min ye pick-up 3 u ye ta kari olu la Kidal Kɛɲɛkan ni Worodugu yan fanfɛla la pick-up ninnu kɔni kun dogolen don min ye armée ye drone olu wulila ka jɔ kɛ o la sa Faransiikaw ka jatele minnu bɛ yen n'o ye LCI ale ni TFM fala ye aki ko k'olu yamaruyalen tɛ tuguni ka ye anw ka jamana kɔnɔna na yan min ye nin télévision so 2 ye k'u ye jansa ta ka ɲɛsin bɛnbaliwale juguwale kɛbaaw ma o la sa aki y'a ɲini maa minnu b'u ka jaw feere yan anw fɛ yan ko k'a ko jɔ pewu wa bɔlɔlɔsiraw fana kɛ fɛɛrɛ ka tigɛ a kana se ka sɔrɔ cogoya si la waleya in kɛra novembre kalo tile 9 ja ninnu bɔra fɔlɔ LCI de sanfɛ TFM ale tilara ka segin o ko kelen kan tuguni aki ko sa ko kunnafoni di yɛrɛ kan ka kɛ hukumu min kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko éthique ni déontologie fala ye k'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔra baara in sira fɛ nkalonw fana tara ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma wa min ye Mali dafiriliko kuma k'o fana bɛ u ka ja ninnu olu kɔnɔna na Faransi ka DGC ɲɛmaa n'o ka service de renseignement ɲɛmaa ye fala ye a ko siga tɛ min na olu ka cɛden min minɛna yan fangadaragiko la utu kalo waati ko namara t'a la k'olu ka cɛden don bi u ka cɛden don sini a ka baaraw a b'a kɛ olu fɛ yen wa olu ka laɲini ye min ye Faransi ka nafa bɛ se ka ɲɛnɛ sira o sira fɛ k'o latimɛ min ye bɔlɔlɔ sira fɛ sa ni maa kofɔlen n'o ye Faransi service de renseignement ɲɛmaa ye a yɛrɛ bɔra ka kunnafoni di nɔgɔ ma to kuma na koyi maa caman ye waleya in ye bɔlɔlɔ sanfɛ maaw yɛrɛ maaw tara kosɛbɛ sabula a kun yirala k'a fɔ maa caman ko kamalen ko DGC maa tɛ ko Faransi ka lasigiden baarakɛla don min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ maa don nka min ye DGC ɲɛmaa ye n'o ka service de renseignement ye Faransi kɔnɔna na fala ye a ko nɔgɔ tɛ kuma na kamalen y'olu ka maa ye espion don bi espion don sini min ye a ka baaraw kɛcogo kun kan ka taa sira min fɔ bɛɛ lajɛlen dɔnnen don wa a kɛkun ye Faransi ale bɛ se ka lafiya to min fala ye tajiko ta na sira fɛ anw ka dugulamaw yɛlɛmana station kɔnɔna na Segu Jakarta tigiw moto katakata ninnu su ni tile u bɛ t'u jɔ tile bilen kɔrɔ fo ka taa se sufɛla ma taji tɛ sɔrɔ min ye citerne 17 min donna Segu kɔnɔna na sa o kɔni tilali baaraw de bɛ sen na station 22 de taara ko yaasa baara ninnu ka se ka kɛ o kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni taalen n'u jɔ sa i bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na maa si tɛ ka dimi a yirala sa k'a fɔ ko taji Jakarta tigiw ni moto misɛntigiw k'olu kana tɛmɛ 400 ka fala ye min ye olu kɔfɛ mun bɛ na sa o ye mɔbili minnu bɛ yen n'o o ye aw b'a fɔ cogo di mɔbili belebeleba ninnu tɔgɔ ye di V8 ni fɛnw ko olu fana kana tɛmɛ 4000 kan han o kɔfɛ a b'a fɔ min ma ko katikatiw olu man ka tɛmɛ 6000 ka segukaw ka laɲini kɔnɔna na n'o bɔra yen sa minnu bɛ yen n'o ye kamiyɔnw ye n'olu ye 10 tonnes ye n'olu ye bisiw ye fala ye litiri 200 ko k'o feere olu ma min ye kamiyɔn remorque olu ta ye litiri 500 ye gouverneur ale ka bataki don ko n'ala ma jan kɛ fala ye télévision na Mali farafinna télévision na ani tubabu jamana minnu bɛ yen ni tubabukan bɛ fɔ ye fala ye Coupe d'Afrique nata match 52 la k'an bɛna 33 de ye dɛ
kafu ye ja feere jamana minnu ma falai o ye farafina anglais k'a bɛ fɔ jamana minnu na olu bɛ dulata 52 bɛɛ lajɛlen ye anw tɔw sa minnu bɛ nanzarakan fɔ n'o ye faransikan ye falai anw ta ye dulata 33 ye o télévision so minnu bɛ sa farafina anw fanfɛ bolo fɛ yan u ye bataki kɛ k'a ci min ye kafu ɲɛmaa ma koyi sud-africain tɛ wa Patrice Motsepe k'a k'a lajɛ dɛ ko nin tɛ ko ye dɛ farikolo ɲɛnajɛ farafina ka ŋanaw ka kɛnɛ min kan ka sigi sen kan Marocains fɛ yen k'o man ka kɛ tancogo la koyi k'u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ olu la wa falai minnu bɛ nin ja feere kɛ dɛ an bɛ ka bago ma o anw yɛrɛ fɛ yan Mali la an t'an ka télé yɛrɛ lajɛ Mali télé yɛrɛ tɛ fu aw ko Coupe d'Afrique Mali télé yɛrɛ tɛ fu ye Mali kɔnɔ n'i tɛ canal kan i bɛ dɔ wɛrɛ kan n'i t'o kan wa hali n'i ka abonnement banna Mali télé fana bɛ tigɛ i la kɔsa in na Burukina k'u ma olu tɛ min kɔni dɔn canal ka ban o ye tiɲɛ ye o ye canal ka jaw ye nka Burukina télévision so ni Burukina télé privé olu kana tigɛ dɛ olu ka contrat signé an ka ministre min bɛ kunnafonidigo kunna fala ye aw ko maliyɛnw aw bɛ ka télévision wɛrɛw gɛn tuma min an ka jamana télévision yɛrɛ an yɛrɛ tɛ se k'a lajɛ n'an ma tɛmɛ ninnu fɛ mun nana n'o ye k'a sɔrɔ canal kelen pe n'i y'a kelen ta i ma foyi bɔ fiyewu kalo kɔnɔ fala ye o ye 2000 ye i na buge sa o buge de base ye 1000 kɔni ye wa n'i ma farati fana yɛrɛ hali ni balontan ninnu daminɛtɔ tɛ nin sisan balontan dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ Côte d'Ivoire bɛ k'o bɔ o tɛ anw bolo u bɛ Côte d'Ivoire tigɛ an na walima u bɛ Sénégal bɛ ka dɔ bɔ u b'o tigɛ an na u bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔ bɛ ka kɛ diɲɛ fan fɛ u b'a tigɛ ko non k'an man k'a lajɛ nin bɛɛ kan ka kɛ sigikafɔ de ye baara min sɛbɛn min bɛ an ni ninnu cɛ fala ye k'a kɔnɔna lajɛ ka ɲɛ an ka hakɛw ye jumɛn ye mun de bɛ kɛ ka k'an ta ye munna an tɛ se ka kɛ an yɛrɛ k'an ka télévision ye k'a sɔrɔ an ma tɛmɛ ninnu fɛ parce que o de don a fɔra ko ni dɔwɛrɛ t'an bolo an ka Mali télévision kɔnɔ c'est comme bi n'anw ko sisan ko jafeerela ninnu ka taa an bɛ to an telen ta fala ye n'an ko jafeerela ninnu ka taa bi ko bɛ ka taa sira min fɛ an bɛ k'u gɛn kelen cogo min ta don la an bɛna sɔn k'a fɔ ko canal fana k'a ka kasa kuru ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an y'o fɔ an bɛ Mali télé lajɛ cogo di donc yan'o cɛ an ka minnu bɛ mini c'est pour que ne bɛ k'a fɔ fala ye n ko mɔgɔ dɔw bɛ yen quoi olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min yɛrɛ la gouvernement kɔnɔ quoi baara jumɛn bɛ ne bolo mun kalifala na ne kan ka mun kɛ o de ye baara yɛrɛ ye hali n'i ye sɛbɛn 100 ni 20 ni 10 ni 30 dilan sɛbɛn ɲuman n'a ti baara kɛ ka waleya kɛ a ti fosi ɲɛ donc an ka ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ sinon se tɛ maliyɛn ka Mali télévision sɔrɔ k'a sɔrɔ ni ninnu tɛ dɛ o fana ye gɛlɛyaba de mun nana n'o ye sɛbɛn jumɛn b'an n'u cɛ n'o b'u yamaruya k'o kɛ anw na munna anw tɛ se k'an ka télévision sɔrɔ an faso télévision sɔrɔ k'a sɔrɔ an tɛ ninnu ka fɛnw sanfɛ sinon Coupe d'Afrique y'a worobilanjura ye o a ka kɛ dɔrɔn sisan ko Côte d'Ivoire ni Burkina bɛ ka jouer Côte d'Ivoire bɛ k'a bɔ a ka télé la anw tɛ se k'a lajɛ Burkina b'a bɔ wa tigɛ hali ni bɛ Burkina fala ye ni match dɔ bɛ ka bɔ ni Burkina télévision so ma a ja san u bɛ tigɛ Burkina yɛrɛ la hali ni Burkina ka balontan don nin y'o de ye sisan c'est comme Coupe d'Afrique la sisan olu bɛ na match 33 ta ka yira anw na n'a banna a tɔ an k'an débrouiller an yɛrɛ ye olu dun de bɛ ja fana feere donc an ka ɲɛmɔgɔ ka wuli k'o kɛlɛ kɛ fɔlɔ an ka télévision so kɔni ni wulila i ka se ka anw fitinama nana télé tun bɛ cogo min na fala ye 83 i taara i ka antenne san i ka télé sigi i bɛ ka radio Mali lajɛ nansara jamana foyi tun ka fosi tɛ a la nka kɔsa in na an nana bali ka nin de ye dɛ depuis numérisation ko in yɛrɛ kɛra o y'a tɔ bɛɛ fereke ɲɔgɔn na donc an ka ɲɛmɔgɔ ka wuli ko ORTM yɛrɛ b'a la o minnu kan ka 33 in dɔrɔn la ORTM b'a la u ye wulikajɔ daminɛ fala Coupe d'Afrique ko in na hali bi k'an bɛ ka sefa wari 200 000 ɲini yaasa an taacogo ka ɲɛ an ka senkɔrɔma dondolaw taacogo ka ɲɛ o baara hukumu kɔnɔna na sa ko nin kalo in tile 22 u bɛna dɛmɛ ɲinini kɛ télévision so la n'o ye télétɔn ye dɔrɔmɛ ma dɔgɔ 1000 ma ca ko bɛɛ lajɛlen ka se ka samata se ka dɛmɛ kan tagaliko la ani ɲɔni sigi wa fala ye nin fana filɛ nin ni jɛkulu min sigilen filɛ sen kan nin ninnu bɛ taa wari bɛ ta ka di mɔgɔ bɛ wari fara ɲɔgɔn kan ka taa di ninnu ma n'u segira ka na u t'a fɔ an ye wari taara min a tɔ tora joli ye mun donna mun na fosi tɛ fɔ tuma min na n'u bɛ yen de i b'a mɛn supporteru da
million mugandira dɔ ma million tan dira foyi tɛ ɲɛfɔ maa ye Mali yɛrɛ bɛ taa jouer CAF bɛ wari min di Mali ma joli don a kan ka kɛ cogo di foyi tɛ ɲɛfɔ u kɔni taatɔ filɛ nin ye u b'a fɔ sisan a ye wari di an bɛna taa an bɛ église dɛmɛ supporters bɛ don ta u bɛ bɔ ta nka n'u seginna ka na i tɛ foyi mankan mɛn wa u b'u to yen de fana k'a fɔ dɔ ye wari dɔ suyɛ dɔ taara dɔ minɛ dɔ bolo a ko fɔra ko dɔ kun ko k'a bɛ nin di a tɛ ɲɛdɔn quoi bon ɲaŋini de tɛ anw fɛ yan fala ye minnu bɛ nin kɛ u tɛ ɲaŋi foyi tɛ bɔ a la CAF bɛ wari min di Mali bɔlɔntanaw ma a bɛ kɛ ka mun kɛ a bɛ taa sira jumɛn fɛ a kan ka kɛ cogo di nin bɛɛ kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka n'i y'i ni da u ka fala ye u b'i fa dɛ n'i ma farati u b'i fa dɛ n'i k'i ɲɛ tɛna kɛ o de ye mɛ ni jamana y'a jɔ a jɔyɔrɔ jamana de ta don parce que u bɛ taa jamana de tɔgɔ la i ye fɛn o fɛn kɛ i bɛ k'a kɛ jamana de tɔgɔ la a kan ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛdɔn ne bolo sen u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ vérificateur bɛ o clé ninnu fɛnw bɛ yen jamana nafolo de don u kan ka wuli k'a ɲɛɲini pour que k'a dɔn aw ye téléthon kɛ tiɲɛ don aw ye joli sɔrɔ a ye nin sɔrɔ a tɛ nin ta la nin kɛra ka nin kɛ a bɛ mini a sɛbɛnw bɛ mini a y'a yira an ka ye fo fana a fana ka falen ni fala ye kayikaw fɛ yen halisa tajiko hukumu kɔnɔna na DGCC maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kayi kɔnɔna na fala ye olu ka bolofara min bɛ yen n'o y'u ka direction régionale ye k'u sɔmina k'a ye k'a fɔ ko min ye station minnu kan ka taji feere olu dɔw ka tajiw citerne bɛ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ maaw bolo fala ye u ko ten dɛ DGCC bataki de don fala ye ko k'a sɔrɔ a kan ka di station tigi minnu ma olu yɛrɛ bɛ yen olu ye fila de minɛ citerne fila de minɛ citerne fila in u tun ye sugu de sigi k'u bɛ taa taji feere maa wɛrɛw ma DGCC de ye u ye ka tila ka o bolo da o kan maa minnu bɛ k'o baara kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ nin waleya in ɲɔgɔnnaw k'a bɛ ka caya kosɛbɛ kayi kɔnɔna na sabula a yera k'a fɔ sa ko mɔgɔw bɛ ka nin ko in de kɛ bi o ma taji kɛlen don ka kayi labɔ dɛ n'olu bɛ citerne nkuru feere anw kɔni da ye 2000 jago budɔnu fala i b'a dɔn fɔlɔ citerne kelen kun ye joli ya $32,000 nka bi mɛ ka min b'a la o y'a sigiyɔrɔma 2 de ye $60,000 de bɛ ka fɔ a la bi 65 donc a kɛra jago ye dɛ DGCC kɔni ko k'ale sera k'i bolo da nin 2 ka kayikaw fɛ yen o sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na farikolo ɲɛnajɛ minisiri fala ye farikolo ɲɛnajɛ ale farifoni baaraw ni a kɛnɛya baaraw bɛ kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma ko centre de médecine sportive ale taara yen an balimamuso a n'an yɛrɛ terimuso n'o ye an dɔgɔmuso fana ye Dr Lala Mint Mohamed ale de ye yen directeur ye fala ye nin waati in na sa a taara ka taa i ɲɛda yen yɔrɔ kan ani SNJ ɲɛmaa da an kan sabula bi denmisɛnnin minnu taara n'olu kan ka taa SNJ baaraw la olu ka sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ de Lala n'a ka maaw n'o ye docteur ye u ko denmisɛnnin minnu nana d'olu ma n'olu kan ka taa fala ye u b'u sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a daminɛ nin kalo in tile 6 ka taa bila tile 17 la nka minisiri y'a ɲini u fɛ jamana ko n'a kɛcogo kama nin waati in na minnu yɔrɔ ka jan u ka waati d'olu ma f'u ka taa se a sabula tajiko gɛlɛyaw bɛ a la nka a y'a ɲini u fɛ sa n'o ye an tɔma ye ko baara in ko docteur k'i jija a ka kɛ kɛcogo ɲuman na maa minnu filɛ nin u ka sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ u ka banako ta na sira fɛ yan'u ka bila ka taa bafokaw fɛ yen minisiri ka ko kuncɛli la sa a ye foli kɛ ka ɲɛsin Lala yɛrɛ ma n'o ye Dr Lala Mint ye a ka baara kɛcogo ɲuman n'a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ se mun n'a bɛ k'o kɛ bi yaasa centre ka se ka tɔgɔ sɔrɔ ko halisa a ka dɔ fara o kan ko jamana a ka danaya bɛ docteur kan Palestine san 37 fala ye yɛrɛma hɔrɔnya o ɲɛnajɛw kɛra Bamakɔ kɔnɔna na yan o hukumu kɔnɔna na sa u ka lasigiden kura min nana an ka jamana kɔnɔ n'o ye Hassan Balawi ye ale ye wele bila Ablaye Diop ma an ka jamana ni jamana cɛ siran ɲɛnabɔ minisiri u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ Modibo Keyita tɔgɔla soba la n'o ye Memorial Modibo Keyita ye olu ka san 37 ɲɛnamayali a baaraw kɛra ye baro sigiw ɲɛfɔliw k'a daminɛ sa Palestine bisimilayi fo Aramani a bɛ degun min kɔnɔna na bi min ye Diop ye a ko Mali kɔni furadama a bɛ Palestine kɔ a b'a kɔ su a b'a kɔ tile tarikuw la n'i y'a ta k'a jateminɛ waati gɛlɛmanw ni kɛlɛ gɛlɛman minnu kɛra Palestine yɛrɛ tutigɛbaw fɛ Mali ɲɛmaaw yera u kɔkɔrɔ waati fo bi o la sa min ye Mali ye ale kɔni ka dɛmɛ bɛ Palestine ye kɛnɛ in ka ye Irisiw ka lasigiden ale fana tun bɛ fala ye n'o ye Goroningo ye an b'u bɛɛ lajɛlen fo
an bɛ taa Tomikɔrɔbugukaw fɛ yen polisi denmisɛnnin kuraw a bɛ fɔ ma ko gardien de la paix fala ye olu ka bɔli kɛra min ye polisi directeur ba ye sa a ko k'u ka nisɔndiya u ka waso sabula u bɛna bila baara min na o ye fasodenɲumanya baara ye n'o ye ka drapeau k'ale kɔrɔta nin y'a siɲɛ filanan ye sa kabini polisiw bilara wolomasiri tabaw ka gun kɔnɔna fala ye a bɛ fɔ min ma ko gardien de la paix n'o ye polisi kuraninw ye olu ka bɔli nin y'a siɲɛ filanan ye sibiri n'o o ye kalo in tile 15 ye an bɛɛ lajɛlen y'an ko k'an jɛ pase ka taa min ye an sigi drapeauba dugumana na fala ye min ye Tomikɔrɔbugu école de police kɔnɔna na polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo maa mafalenw caman nana kɛnɛ kan min ye denmisɛn ninnu yɛrɛ somɔgɔw ye u caman nana fala ye directeur a ka kuma kɔnɔna na a ko k'a nisɔndiyalen don ko sabula ninnu ye ale waso ko ye bi min ye polisi denmisɛn minnu filɛ nin ye u ka kalankuncɛ ye ko a ko bɛnna kosɛbɛ sabula san 2024 nin y'o kɛwɔw ye fala ye nin y'a siɲɛ filanan ye sa nin bɛna dɔ fara polisi ale ka jɛdenw kan a n'a ka maaw kan min ye maa 900 ɲɔgɔn na o de filɛ nin ye n'olu ye kalika siɲɛ kɛ k'a daminɛ octobre kalo la sa san 2022 ni polisiw tun ye nin kunfɔlɔ ninnu sɔrɔ nin y'a filananw ye polisilakaw k'u jɔyɔrɔ bɛna bonya nin waati na fala ye lakanako ta nasira fɛ polisi directeur ko sa ko denmisɛn minnu bɔlen filɛ nin ye u bɛna yɛlɛmaba don polisi taabolo la sabula u bɛna fara kɔrɔlenw kan kɔrɔlen minnu bɛ yen n'olu ni wolomasiri tabaw bɛ ka baara kɛ jamana fan 14 yɛlɛma bɛna ye a ko la sa o ye k'a fɔ denmisɛnnin minnu filɛ nin ye fala ye olu ka kalan ni polisi kalankɔrɔw tɛ kelen ye sɔrɔsiya kalan u y'olu kɛ min ye ko faamuya cogo ye u y'olu kɛ a y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye ninnu ye u ka filɛlaw n'u ka ko taabolo n'u ka ko kɛcogo u bɛ k'u bɛrɛbɛn fɛn caman ma minnu b'an ka jamana kɔnɔ bi kuma tɛ cɛncɛn fo ka jamanaw la ko u bɛ labɛnnen n'o kan min ye polisi directeur ye foli ni tanu ni a y'o ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma koyi olu min ye miiriya sɔrɔ k'a fɔ ko ka nin yɛlɛmaba in kɛ polisi hukumu kɔnɔna na a ye foli tanu ta ka ɲɛsin minisiri ma n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la yaasa polisilakaw bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ yaasa u ka se k'u jeniyɔrɔ fi a ko ko se wasa don o don ani kunkɔrɔta polisi bɛna n'u ka baarakɛla ye min ye waleɲuman dɔn a y'o ta k'o ɲɛsin wolomasiri tabaw ka dagatigi ma n'o ye Baruke ye a ka dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen na nin kalan in ka se ka kuncɛ cogo min kalo 6 funankɛni ninnu u y'o de kɛ kalan na min ye directeur ye a kumatɔ u fɛ fala ye a ko k'a b'u hakili lajigi u ye kalan min kɛ kalo 6 kɔnɔna na sɔrɔsiya kalan u y'o jiw min ka ban min ye u ka ko hukumu kɔnɔna fala ye Samangokaw ka kan n'o ye Bererouge ka